Mbalimaw anya kuma très urgent. Mbalimaw bi vendredi 18 avril 2025. Ambora ka information tellement do soro ko FMI mogo ku ye $1000 million kemeni mugani kononton di Mali ma ko Mali ka yere deme ko inondation ko ni fen chama ou ye fen chama fo ko Mali ka yere deme nay ku ya jurudo malla ku ya jurudo anade Mali ay kuma ina mede abe milliard CFA milliard bi wolonwula ni duru nyogona si ou bien peut-être burburuni ko Mali flaga taka o de mene ou keleme ka bla die media pekan Malien wari mun dira milliard bi wolonwula duru ou ya bla américain nga media do ya bla anglais ou français ou diebe munu be Mali fe o Mali dugu bebe yella bi sisan mbena mun fo Malien nyana an ou ya crédit ko kanga crédit sara ko Mali ga ko Mali ko Mali ma o te foi la blé ko fo Malien yera ka Mali yera ta en charge ou tara crédit charge en kun kanga waru sara fle ka ta war ne tugu ne ma fana ngo be ka war ne deuxièmement anyebe do bolina ko be na manipulation kuma do fo non FMI me fait ka condition de imposer Mali bana 600 keni FMI ato Mali tala Malien Mali de kele Mali de mago be warla mon mogo be mogo bolo fena e deselendo e mogo be mogo do bolo fena wala sake ibo irela ene ala na krache hanyo fo fato nyana Mali be geleya de kono bebo do doglete mo kona ça ne va pas on est Mali mogo be banque mondiale ka e fenela banque mondiale ou FMI o luka warla ko Mali i imposer amina fo samno e nasongote e bolo ki ga demba ya badu e nana war juru je war chama juru tanema o ndego war nema ndego mango bonne bo war dima avec atandi est-ce que là e mu mogo be ne bulo fena e de bi ka condition posée e de bi ka sharia sigine kan wa ou be ne me war boka dima ne de be nga sharia sigi e ka hal nyo fo fato na te da kungulula et puis ne malo ya la kodi warni mancha e masa jubaru warni fitini hal songolo temele asimi go tatra milliard mbuganu kono tatra bisaba minula uyo fana bla fambe e masaji baro juru be kata Mali tokola ka bedon bayala nya fana manamana iboni warbe bansan do beta dore ubeni warbe dunga bansan wa bedon bayala ka bedon manamana kula kurante soro a dawara mun ka bafarata na ko fana bo anyabe do la panga putida ko FMI ko me fa ka condition de déposer ko fo diago ya Mali ka soma ko Mali bawma ko sisan keni ko FMI klara ka siginya na ka wari e wara be ne bulu ne de be en nege nga war de ma ene kaba koy kabo do Malien ngolo konana gele be Mali ka gele jombe tobu de ka wardu e oluka aw de pala ka jeda aw de la ka wartike ka mo juruman c'est à dire e ka nga jurudo mo mina aw de la ka wartike ka jurumantike ka bolono ka kifi ka wardu ma aw de la ko je kono o ma de ka ke o tena ke o ngalundi et manipulation kuma bi et puis pire encore dans cette affaire, Antara Kamoune est remarqué tout ni. Agne fin kele, agne voilà, agne fin doit remarquer, en balla kaye et comment on appelle là, dobe kabo, aye nous pas la mede, fin la mienere de Baliba. Ni wari ni dile, to ya ira ko anka anglone moldi la. Ube ka ke wasoko de, ube ka ke liruboko de, on a ne malu la kuba de, eska ba do ko ne malu la kodi. Wala yala ne malora kudi ni wari min dile fle malima billahi hal ni te se ka Mali élection organisée Mali ko koloka ni wari mu fla te ka Mali élection organisation yemu voter CNT là o 80 milliards ni wari te ka loke ni wari te fouyi hal énergie yaro énergie de milliards de dépensés par jour ni wari ni do énergie là atete Mali kalo flakan aba abe ban ni wari te fouyi chama ka kulugulu nte foyi yarambe ka million $1 million eta ha jab ni nuba de me wala wote war fitin dita ou ben war fitin dita la kan to tien ça fait honte hale énergie ka foyi te kun warla donc oro te men ko fe ka bala tukuni et war ni yere men fleneta ni war mu fleta et FMI fleka war mu di Malima
ko Mali ka kungo dɛmɛna ye a bɛna fɔ e bɛ fɛ ka fɛnkɛ sigilen baragon sigilen bɛ quoi e verre 8 fa k'o kɛ baragon kɔnɔ est ce que o bɛ mun de ɲɛ baragon faji la e bɛ fɛ k'i ka baragon faji la baragon lankolon sigilen bɛ dɔrɔn e ka taga verre 8 ta k'o fa ji la ou bien thé la k'o kɛ o kɔnɔ o tɛ foyi ye baragon kɔnɔ o tɛ foyi fara o tɛ baragon yɛrɛ fa yɛrɛ alors que e mago bɛ k'i ka baragon fa ye donc wari in bɛ na fɔ o cogoya de wari in ye fɛn fitinin de Mali mago bɛ miliyari kɛmɛ yirigaw de la Mali mago b'o de la pour que Mali ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ nin wari nin tɛ foyi ye nin t'ale kalo kelen a bɛ ban sisan u bɛ taga saraka deli la tuguni giribu parani olu bɛ taga wari deli la tuguni bon ni Choguel kɛlɛla nin ko nin de la u ni premier ministre kɔrɔ Choguel ka kɛlɛ sɔrɔla nin ko nin de la an kun bɛ se ka bɔ ni stratégie wɛrɛw ye dongo juguya tant que ninnu bɛ ka wari ta ka du sunguruw ma tant que ninnu bɛ ka wari ta ka tiɲɛ ka di mɔgɔ ma k'u bɛ mɔgɔ corrompu tant que o b'o jouer ninnu na o bɛ yurugu la o bɛ wari tiɲɛ na o bɛ wari gâté la bilahi an bɛ to wari deli de la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na an bɛ nin ko min na tan wallahi nin tɛ fɛn ɲuman ye ne de filɛ k'a fɔ an na wallahi bilahi donc comment on appelle là ni wari mun filɛ nin tan ni 75 milliards mun filɛ tan tɔ ni y'a di an ka énergie ma a tɛ tɛmɛ tile 2 tile 3 kan a bɛ ban pewu kalo kelen a tɛ se a bɛ kalo yɛrɛ bɔ a tɛ kalo bɔ yɛrɛ tile dama dɔrɔn nin wari min na fɔ fɛnkɛ 200 litres biton e y'o lajɔ e bɛ fɛ k'o fa e ye verre 8 kelen ta k'o k'o kɔnɔ k'i jɔ est ce qu'il ye fɛn kɛ verre 8 biton 200 millilitres e y'o jɔ ou bien baragonba jɔ dɔrɔn ka verre 8 ɲɛ kelen k'o kɔnɔ i ma foyi kɛ tu n'as rien fait donc nin bɛna fɔ o cogoya de la donc ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ni ça c'est la poudre aux yeux manamanakan minnu bɛ ka fɔ u kɔ tuguni o manipulateur kelen bɔra ko FMI tun ye condition dɔ poser Mali la ko Mali ban'o ma a y'a f'u ɲɛna u ka bɔ n'o condition ye Mali fana ye condition min kɛ ni FMI sɔnn'o ma u ko bɔ k'o fana fɔ maliyɛnw ko mɛn maliyɛnw bɛ fɛ k'a dɔn wari mun dira Mali ma u kun ko Mali banna ko après ko Mali y'a ka condition imposer ko FMI sɔnn'o ma a ye bɔ a k'olu wala FMI ye mun de fɔ yanni wari ka di ni ko ni Mali y'i ban Mali tilara ka sɔn mun de ma nin ye processus d'u bolo ni FMI kelen ni Banque mondiale kelen ni sɔrɔsi ninnu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dugu la mais en réalité u bɛ ka sɔrɔsiw utiliser k'u mangoya k'u nege bɔ bɛɛ la i m'a ye panafricain bɛɛ panafricain 80 n ko tɛ panafricain escrocs ma dɛ panafricain wari ɲinina ninnu ko t'olu ma dɛ les vrais panafricains Kémi Séba Konaré olu de ye panafricain yɛrɛ aw b'olu dayɛlɛ kan aw bɛ Mali tɔgɔ mɛn na olu la bilen n ko tɛ panafricain jahiliw ma dɛ dɔw bɛ olu ye jahiliw de mais dɔw bɛ yen fana olu ka ɲi u bɛ ka kuma mais u bɛ ka Mali la di quoi n ko t'a bɛɛ ma dɛ mais les vrais panafricains Kémi Séba les vieux Konaré voilà les vieux Konaré les doyens Konaré u bɛ Mali tɔgɔ bɛ ka b'u bɛɛ da san parce que u bɛ ka ɲugu Mali la bi bilahi talahi ninnu tɛ révolution na aw ni Ala cɛ anw de bɛ mɔgɔ bɛ FMI ka wari minɛ ma juru wɛrɛw fɔ dɛ tubabu yɛrɛ ma bɛ juru don ɲɔgɔn na n ko t'o ma dɛ mais mɔgɔ de bɛ FMI ka wari minɛ k'a dun wallahi bilahi i ka souveraineté ma a ma dafa 100% wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na an bɛ k'a fɔ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo an ka yɛrɛma hɔrɔnya t'an bolo dɛ et puis yɔrɔ dɔ fana bɛ yen u ni M5 kɛlɛla nin ko kelen de la M5 ko k'u bɛ ka wari juru ta cogo min k'a maɲi docteur Choguel ko k'ala mayiga ka Choguel ko k'ala mayiga to premier ministre la ninnu tun bɛ dogo Choguel ma ka taga wari juru ta ninnu tun bɛ dogo Choguel ma ka taa wari juru ta hali a tɛ bɔ a kalama hali M5 ka memorandum na M5 ko k'u bɛ ka taa wari minɛ Banque mondiale la k'u b'a dabila sɔrɔdasi ninnu ni M5 ka bɛnbaliya yɔrɔ ka ca koyi sɔrɔdasi ninnu tilelen tɛ de surtout Assimi Goïta aw tilelen tɛ aw ni Ala na kira cɛ Choguel yɛrɛ y'a kuma fɔ an k'o yɔrɔnin kalan an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. La conclusion de l'engagement financier des prêts à moyen
Monsieur le Premier ministre, le Mali se trouve ainsi engagé par des ministres à l'insu du gouvernement, par des personnes non investies d'une quelconque légitimité historique et politique. Abela de l'Amé. Shogel y'a fait de coup beta juruta. Normalement, ni jamana beta juruta. Ou bien jamana beta marché ke. Débat de beke. Président sigile flé. Premier ministre sigile flé. Ministre be sigile flé. Ko beta ka dabon Mali mogo be ka taga ni wari ntani yorola. Ou bien ni ko be ke ka koro. Ha? Be de bela sigi mais Assimi Goïta e ko dugu bela. Ale ani samu fla de bi dugu kata ko ke. C'est-à-dire ateka jamana marani jelenya ye quoi. Ateka jamana marani jelenya ye. Wala yala. Atisa ata don. Non seulement ata don, mun ba don fana tout fana fait. Ima ou vorinya dama de be nyonga sa Mali be ka taga jiwo yo fait. Mogo kay mogo horo mogo yere wulu mogo intégré ni so ene Assimi se ka be. Ala je bidomani horo betara. Al jeli bidomani jelu de be non. Bila maka tieni fana. Ouye jelu placé bossou la koy. Wallahi jelu ti yafani bidomani nchamama. Ouye jelu placé bossou la. Ouye dongala placé bossou la. Billahi. Aw be galo min tege hal tentimbata tege. Voilà la réalité. Donc FMI war ko kuma mon fora processus de kundu. Uni FMI ni Banque mondiale ka plan a processus kelen konana. Shogeli geni ko kuma kumbala. Ka shogeli genga ko premier ministre la. Ma ko o ya plan do wera wiye quoi. Sinon shogeli ni sura su wera kunte se ka be. FMI te o Banque mondiale do Banque mondiale te o. Shogeli ni sura si ngu se ka be parce que nous ye wara ni nawde nous ye suguru te ka lawdi. O shogeli te so luma. Odla ka shogel ni batulu nyang dole ya. Shogel ma so ni batulu. Shogel ma so nga audience ke ni batulu nyang ni. Ka shogel goya Assimi yoro chamba. Shogel ko kat batulu nyang te do ka bureau ko. Batulu nyang ni audience sugu beke kabi afficher ni shogel liba. Il a été catégorique. Ko bet se ka fo réseau kan. Musuko kale bala. Ben me kaso mina musuko kale bidu parce que batulu ko mani mo Assimi ya bedon kaso la ka. Na ma do gengo bara be do do. Ba par exemple bo chukana la bi se ka barga do la. Ni ko ingana Assimi bulu malion ka shibo ne teke kono atinya bulu hali tara warglan izini jo bangi mondiali hali tara bangi mondiali bureau don Bamako kono ha ka warglan izini je warglan izini be diki Bamako kono nini fanga ingana Assimi bulu ka shibo ne teke kono nini fanga ingana Assimi bulu aga fone soguma ko pu antikerila aya to bi video la de mena ira oladi du fitinin den ani duba den ti kilenye mogo mi mona la diriya la horonya la dambitiya la no ye ko na do abado mais mogo mona ngalonga fa be galon tege ba be galon tege dem kera go dem more lo boera boro ko galon di tien fa be shweni ke ba be shweni ke ni dem bona be fo do ma o dem o bolo ko ima e do be kuma kan galon yere ta galon duna do vende la chaman be o ya u somogo de la de mais chaman fana be ntuguni u somogo kainde be exemple kelta anya be tayruba glomi naina tayruba somogo shite glomi tayruba fate glomi tayruba bate glomi nen tayruba bakmana tayruba baye mo ngena ma badi tayruba koroko adogona be mo ngena ma akera du jakadi ma barka banen dendo be bo du do gona bita tro fani ba fana kan ango ro fana foka daka mais dem kolon do be bo dunyuman kono du jaga do lui donc tayruba ka kawui ma kolon do bo du nyuma kono par exemple ma ko ko Assimi Goïta fa ko yemo ko nyana ma badi billahi il vient d'une famille très nkota abena ka ko oroma de Assimi Goïta ba so mo ni chama zone de ma Assimi Goïta fa yemo ko nyana ma di ça il faut le dire chokoroba ali chine ne ka logo be Assimi fa ko ka ni fana ma Assimi maka fa billahi ta'ala maka fa na ngera faynya be ka munga atake abena la chebe ka chene fana donc pour vous dire que mogo do be u bora famille nyuma ngone u yere jogo de may barka tula danga buko c'est pour vous dire mais do fana be u bora du kono fa be galonte ke ba be galonte ke o be ko galonte ke la di o de fana be den kolo be bo ibta soro parent flash may voilà do be fa zone fa kalabanci ba kalabanci ni den wala dro kalabanci dedi no yisi réseau kan dro o bolo ko burujali iba libe burujali kala chamayi ibda soro fa ni ba be burujali ke a chama metema chama fana be o parent fana kan yango ro fa kada
Taruba be burujali ke me taruba fa kan taruba ba kan o ye tiɲɛ de taruba fa ye mɔgɔ ɲuman de ba ye mɔgɔ ɲuman de ne be taruba kɔrɔkaw dɔn n b'a dɔgɔninw dɔn mɔgɔ ɲɛnamaw de don dɛ il vient d'une bonne famille éduquée mais ma barika danga fila tɛ tɛmɛ a kan taruba be gulɔ min fa bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ kulusi la donc n bɛ ka détails de fɔ ɲɛna nin video kɔnɔ a ka faamuya ka fɔ mɔgɔw ye cogo min sinon Mali ni banque mondiale ko in Mali ni image de nɔgɔra quoi wallahi Mali image nɔgɔra fo ka ne maloya j'ai eu honte wallahi billahi ala ka hɛrɛ kɛ Mali an bɔra ka nin yɔrɔ de yira u la ka fɔ ɲɛna an kana désespérer wallahi a ti ɲɛ a sini bolo Mali jɔbaga yɛrɛ bɛ na don min mɔgɔ la mɔgɔ bɛ na Mali jɔ mɔgɔ min na sini tigɛ anw yɛrɛ la Alassane Ouattara nin de ma an kun bɛ k'an moquer bɔ Alassane Ouattara nin de la an kun bɛ k'an moquer bɔ fɛngɛ Macky Sall de la olu bɛ miliyariw de ta milliards de dollars milliards d'euros de Alassane Ouattara nin b'o de ta anw ka million dɔ bɛ ka wari fitinin dɔ ma k'an tɔgɔ tiɲɛ don o don ka tiɲɛ nin ye maloya caya Malien bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senweb application télécharger ka téléphone kɔnɔna na n'a ye Senweb application télécharger mɔgɔ kunkoloni bɔra a b'o digi a sɛbɛn yɔrɔ la ko 16 code promo a b'a sɛbɛn ko urgent n'a urgent don dɔrɔn 10 € bɛ n'a ka compte kɔnɔ o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Senweb application kɔnɔna na n'a y'o kɛ dɔrɔn o kɔfɛ aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone n'u tɔgɔ m'u ka carte d'identité n'a wari cuma b'a sɔrɔ orange money la sur place Senweb la solution a ka mɛn ciao ciao